Radio Arc-en-Ciel ka bɔ Hɛrɛmakɔnɔ Buguni, fiɲɛ tuguda 89.1 ka bɔ Buguni Hɛrɛmakɔnɔ. Radio Arc-en-Ciel ko ko aw ni ce an sugandili ni an lamɛnli la Mali kɔnɔna ni Mali kɔ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Radio Arc-en-Ciel, i ta y'i ka kow ye. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Karamɔgɔw, aw ni ko, aw dansɔgɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kolonkolon ka di donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka donsow fo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka donsobaw. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma Buguni région fan o fan fɛ, a ka ja Manden ani Wasolon, fɛn o fɛn minnu tulo b'an kan na nin waati na, minnu yɛrɛ fana tulo t'an kan na, minnu bɛ ɲɛnama la ani minnu yɛrɛ fana bɛ su la, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. N'an ye donsow fo, an bɛ donsomusow fo. N'an ye olu fo, an bɛ foli di an ka domaw ma, ka wayinbaw fo, ka jinɛtigiw fo, ka domaw yɛrɛ fana fo, ka segin ka somaw fo, ka fɔ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. An ka donsokɔni kanubaa minnu yɛrɛ fana bɛ yen, donsow tɛ, somaw tɛ, donsokɔnifɔw yɛrɛ fana tɛ, nka u ye donsokɔni yɛrɛ fana kanu, ani maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, olu kelen bɛ ka arajoso in fiɲɛ sira in yɛrɛ fana kanu, ka foli di olu bɛɛ lajɛlen ma. Minnu yɛrɛ fana ko Bakari Sangare namara faama, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na. Ka taa sɔrɔ jɛ ka baara ye damu ye, Aba Jakite musow ka Aba, ka taa se Amadu Ture ale ma, madame Wɔlɔgɛm Fatim Mariko, ale waati na ale fana bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen. Réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi ale ma, tonton Modibo Fode Sangare. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama. Donsobaw sɔnna ka waati min ɲini ka dɔn k'a fɔ arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ ko kana waati kɛ ka aw lakulonkɛ ni ka aw la nisɔndiya, nin ye o waati selen bi tilegan in na. Ka taa sɔrɔ bi ye keri ye, octobre kalo tile 13 san 2024. Ka taa sɔrɔ ni jɛmukan ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen banna, Amadi Amaska Amadi, an b'a fo, Tamara production maaw yɔrɔ, k'a fɔ nin jɛmukan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ale ka bɔlɔlɔ siraba in kan. Ni maa min donna YouTube kan, n'i y'a sɛbɛn Tamara production, i bɛ an ka jɛmukan ninnu dafalenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen. An bɛ Amadi, an b'a yɛrɛ sɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo nin waati in na fɔ Faransikaw fɛ yen. Ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ. Amadu Ture, ale de y'an kanu ka kan fɛ ka laɲini an fɛ ko ni jɛmukan ninnu banna, ko walasa dɔ ka se ka fara kow kan, ɔ ko ka jɛmukan ninnu ci ale ma. A bɛ jɛmukan ninnu labɛn labɛnko ɲuman cɛɲi na ni ka bila bɔlɔlɔ sanfɛla la, diɲɛ bɛɛ lajɛlen fana ka se k'a sɔrɔ. Amadu Ture, san ba yirika ɲinan kɔ, san 100 yirika. N'i donna, i k'a dɔn k'a fɔ a ka nin page belebele in kan, Tamara production, n'i y'a taper dɔrɔn namara faama ou bien dankun kɛnɛ, i bɛ taa bɔ jɛmukan ninnu kan ye. A bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Jɛmukan fɛn o fɛn n'a bɛ ka tɛmɛ ni kumaso in kɔnɔ yan, ale de b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ni ka bila a ka YouTube siraw fɛ. Amadu Ture kanu de y'a kɛ, ka taa se jigitugu, o fana de y'a fana kɛ a fana bolokɔrɔ. An b'a fo ka wale ɲuman dɔn, ka foli di baɲumankɛtɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Jɔn fɛn fɛn bɛ yen ni olu ɲɛsinlen don an ka donsoya in sankɔrɔtali ma ani donsoya yɛrɛ fana la yakubayaliw fɛn fɛn, an bɛ o tɔn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo, kɛrɛnkɛrɛnya na association Jigiyabulon. N'an ye Jigiyabulon fo bi tilegan in na, an bɛ Sɛmɛyiri fo, ka Cɛbɛn kɛnɛ fo, ka Arakimali maaw yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka olu fo. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di an koɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, n'an karamɔgɔlakaw, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ Buguni ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Dugutigiw, an bɛ u fo, ka foli d'an ka diinɛ ɲɛmaw ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a ta k'a di an ka ka sifinnakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka yira la k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka arajo mandi la, arajo Arc-en-Ciel 89 buruburu kelen. Studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso nɔrɔma in kɔnɔ yan bi tilegan in na. Bakari Sangare namara faama, ne bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. An bɛ foli di an ka donso jeliw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ u ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ, minnu y'u ban kɔɲɔyɔrɔ la taw ma, minnu y'u ban i k'a dɔn k'a fɔ denkundi la taw ma, minnu yɛrɛ fana y'u ban ka tɔgɔma ka bila bɛɛ lajɛlen na, fɔ an ka donsow, ka taa se an ka somaw, ka taa se an ka donsongɔnifɔw yɛrɛ fana ma. An ka foli y'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye, ka daminɛ jeli Musa Kuyate, jeli Beni Jabate, jeli Umaru Kuyate, ka taa se donso jeli tɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. A ka dɔn k'a fɔ bi fɔliw ka ca an bolokɔrɔ kosɛbɛ. Bubilen Kɔnɛ ka taa se Tumani Kɔnɛ ale ma, Abulayi Tarawele, Madu Sangare, Seguba Tarawele, ka taa se Yɔrɔ Sidibe ale ma. An n'an ka funankɛnin fitinin dɔ fana bɛ yen bi, Isu Tarawele, ale fana bolo bi yɔrɔ in fana ka fisa donsongɔni yɛrɛ fana la kosɛbɛ. O fana ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen fana bolo an bolokɔrɔ yan bi. Ale na kɛ kisi dunun kura min bi an bɛna min nabɔ, bɛɛ lajɛlen kɛ a dɔnkilida kan lamɛn, yɔrɔ k'a fɔ o bɛna kɛ ale de ye bi. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. Muntugulakaw ka kɔnɔ, Yɔrɔ Sidibe ka lagare bulon, a ka kalanden kɔnɔ, a ko cogo di bi tilegan in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An ka diɲɛ ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko, aw dansɔgɔ ani ta ani gɛni. Micro bala mankan. Tarawele. Jakite Burama, diɲɛ kɛlɛ kun fɔ caman ye. Kaɲamiri la, diɲɛ kɛlɛ baro caman ye. Ne na donso i fo. Kolotugu kisi ma, jɔn bali na kan na dɛ. Yɛrɛ sa, jɔn bali na kan na. Ne wuli nale ko. Maɲanbugu Segu Marule, ne wuli ne ko. An bali ni wulala, jɔn bali na kan na. Inarisi la, jɔn bali na kan na. Kamaramani yaya, jɔn bali na kan na. Jɔngana jɔngana kɔni tɛ na kan sa. Diɲɛ kɛlɛ kun fɔ caman. Jɔn bali na kan. Kaɲa tɛlɛkɛ, diɲɛ kɛlɛ tɛlɛkɛ. Mécanicien jɔn bali na kan na. Kolokani Modibo, diɲɛ kɛlɛ kun fɔ caman. Ne lajuru fɔ yɔrɔ yɔrɔ ya na kan bolo. Sidibe. Barika kalan ne kalan na, jɔn bali na kan sɔrɔ yɔrɔ. Diɲɛ kɛlɛ kun fɔ caman. Jɛnɛ ka wuli kɔni juru la, barika la yɔrɔ ye. Dansɔgɔ. Ne karamɔgɔ tan ko la wula man di. Ne ye Yɔrɔ ka lagare bulon, Abulayi Tarawele. Bolomajɔ jan. Muntugula Abulayi mɔnzɔnba denkɛ. Yɔrɔ la juru fɛ juru. Ale de ka nɔrɔ bila ye bi tilegan in na. Donso den n'a ba, an ka donsokɔrɔbaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, donsongɔni yɛrɛ fana kanuba k'aw k'an sama ni dubabu ye. O kabako. Dugu la. Mamadu Ture, diɲɛ kɛra baro E ye. mankan ye dɛ. Diɲɛ yɛrɛ fana, i ka dɔn k'a fɔ woroto wɛrɛ ta ye, an t'a dɔn an b'an ko min, an t'a dɔn an bɛ taa an ja yɔrɔ min. Baro tɛ kɛ ma kɔni ye tɛ na ka Mali bɛni. Siga tɛ o kuma in na kɛ. O mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛba ye, Diɲɛ sɔmɔni. i k'i jija i k'i banban a Ka ka kuma. ban. Nka ne bi sa la, n'i b'a ɲɛdɔn, e na mɔgɔ sɔrɔ. Ɔ, mɔgɔ min na i kɔniya nkɛ a kɔniya in tɛ baasi a kɔrɔ kɛ, a bɛ dɔ fara denkɛnin dusukun ma ka dusukolow de bala Kanute bi tilegan in na, i bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Yaya Sogodogo, jigiya bulon kameramani, i bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na. Tijani Kaba, aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na. Kaba, ne ka M3 bɛ Kucalakaw fɛ yen, ale fana ye dusukun animateur belebeleba, Kucalakaw fɛ yen. An bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ye bi tilegan in na. K'a ka fɛnjugu terima fɔ Mohamɛdi Lalabi kɔnɔ. Lalabiya bɛɛ lajɛlen fo ye bi tilegan in na, Bakari Sangare Namara faama tɔgɔ la kɔnɔ. Kucalakaw ka filaninw bɛ Kucalakaw fɛ yen. Jaginɛ Boyi TV, an bɛ foli di nin bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u da k'u bonya bɛɛ Bugunikaw fɛ yan bi bi tilegan in na. Bɔlɔkɔrɔ Sedu ba Jɛnɛba denkɛ, Bɔlɔkaw ka turukɛmɛ dunu somakuntigi tɛ bi balimunu cɛ, nka siga kelen b'a somakɛ tiɲɛtigi, jamatigi kɔni, turabu tigi ni yiritigi. Bakari Sangare Namara faama jigi kɛ, Bugunikaw ka Bɔlɔkɔrɔ Sedu bi tilegan in na, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ, ba Jɛnɛba denkɛ, k'a k'an sama ni dubabu ye. Kɔlɔbɛ Kulubali bɛ Masabilakurakaw fɛ, den ni kɔkɔden makɔnɔkaw ka magoɲa jiri kɔni, tɛnɛn furukɛ, bi tilegan in na, k'a k'an sama ni dubabu ye. Sabani sinɛ bɛ Masabilakurakaw fɛ, Sogolon denkɛ kɔni, jinɛtigi mɔgɔtigi, sukɛ ɲagban bibi, den kelen ta subaga, den kelen fagalan tigi kɔni, Sabani sinɛ, bi tilegan in na, kan kan sabani afiri bomosimane bɛ laji mali, a dalen b'a ka bugudala ye, taa a ti mɔgɔ ci, n'a da kan dalen bɛ nankolon ka daga tigi, kunberenba tigi, kumajugu tigi, turabu tigi ni jiri tigi, furankɛnɛ ni hakili ɲuman, Burulayi balo bɛ Masabilakurakaw fɛ, Cɛbugukaw fɛ bi tile, karamɔgɔ Moriba bɛ yen, k'u k'an sama ni dubabu ye. Kolakaw fɛ bi tile, kola soma bɛ ɲɛnu, soma bɛ ɲɛnukaw fɛ. Aa, kabako maa kɔnɔ, donsoba sama faga adama ɲintigi, Adama Kulubali de ko don bi tilegan in na, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nɛgɛjuruba bɛ Dawelakaw fɛ yen, Wasolo numu cɛmɔgɔw kɔni, k'a k'an sama ni duwawu ye bi tilegan in na. Alhaji Soluba Fɔnbadenw, Modibo ni Sumana dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, gamaden ɲɔ an ye balo k'u k'an sama ni dubabu ye. Faransikaw fɛ yen, Turusina Bala bɛ yen, k'a k'an sama ni dubabu ye bi tilegan in na. Tamara production, Tamara bɛ Faransikaw fɛ yen, k'a k'an sama ni dubabu ye. Ne ka Faransi momo bɛ yen, Mohamɛdi Samakɛ, Sanankɔrɔba dugulen de, k'a k'an sama ni dubabu ye bi tilegan in na. Nin ye jɛmukan daminɛlen ye bonya ni karama ale kɔnɔ, karɔ k'a fɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanubaw ma. An ka jɛ ni k'an ka donsokɔrɔbaw ni ka olu hakili jigin bi tilegan in na. An ka ngɔnifɔ kɔnɔkɔrɔba dɔ tun bɛ yen, karɔ k'a fɔ ale somayɛlɛmana, ni an bɛ ale wele ko Tumani Kɔnɛ. Tumani Kɔnɛ min ni ale de ye farafinna yan, karɔ k'a fɔ donsokɔni juru wɔɔrɔ min filɛ nin k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ni ka e niyɔrɔ sɔrɔ a la. Tumani Kɔnɛ min, karɔ k'a fɔ a ye donsokɔni fɔ Manden ani Wasolo, karɔ k'a fɔ an ka dugu ka dɔgɔ, karɔ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ yan, donso dugu ka dɔgɔ ni Tumani Kɔnɛ ni a sen ma jɔ dugu min na, ni karɔ k'a fɔ donsokɔni juru wɔɔrɔ in ni ale ye o Tumani Kɔnɛ, karɔ k'a fɔ Ala subahana taala fana ye o minɛ an na. Nka Tumani Kɔnɛ kɛwale min bɛ dugukolo kɔ kan yan, ni o ye a ka donsokɔni juru wɔɔrɔ ye, karɔ k'a fɔ o de bɛna kɛ sababu ye, karɔ k'a fɔ maa caman bɛ yen ni olu tɛna ɲinɛ a kɔ. O Tumani Kɔnɛ kelen, karɔ k'a fɔ ale de y'a jira k'a fɔ cɛ fara muso kan, donsokɔni bɛ se ka bɛɛ lajɛlen na ɲɛnajɛ, karɔ k'a fɔ waati dɔw tɛmɛna a la, karɔ k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, kɔrɔw nana a ma waati minnu na, e tun bɛ taa sɔrɔ an ka muso senkolabaw caman tun bɛ yen, Tumani Kɔnɛ de tun bɛ taa donsokɔni juru wɔɔrɔ in kɛ ni ka olu lakulonkɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananbakaw fɛ yen, sarangosi saran, yarɔ k'a fɔ k'a la tulonkɛli daminɛ ni donsokɔni juru wɔɔrɔ in ye. An bɛ se k'a fɔ a daminɛna Tumani Kɔnɛ na, yarɔ k'a fɔ ka taa se Mariyamu ma, ka taa se i ka fɔ muso ŋana caman tun bɛ, i ka fɔ anw fɛ yen muso dɔnnibaw caman tɛ, Bayakaw ka nantɛnɛba fana bɛ a la. I ka fɔ Tumani Kɔnɛ ye donsokɔni juru wɔɔrɔ in kɛ ni ka ninnu fana la tulonkɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka donso cɛkɔrɔbaw, a k'aw sigi, ani minnu yɛrɛ fana bɛ Mandeka kan gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ fana mɛn, minnu yɛrɛ fana sɔnna, i ka fɔ donsokɔni juru wɔɔrɔ in ye ka daminɛ denjuru, sanbajuru ni ka taa gosi bajuru ale la, a bɛ min fɔ, minnu yɛrɛ fana bɛ a mɛn. I ka dɔn k'a fɔ bi tilegan in na, an bɛ nin duman ninnu ta ne k'a di olu ma. Aw ni ko. Cɛbakɔrɔba mana ɲuman kɛ, ɲuman fɔ t'i kɔ. I mana juguman kɛ, juguman fɔlen kɔ. Lagira dibi dɔ kolon tɛ lolo ma. Lagira mɔgɔ min jugu tɛ kuma la. A y'a bugun gilima diɲɛ tɛ sori. Mɔgɔ tɛ ko jan tɛ ni m'i kɔ fɛnɛ. Cɛkulon kuma ne kira n tɛ kelen ni. Cɛ n tɛ kelen na kan o bɛ ni ɲɛsigi kan. Aa diɲɛ la jamu na n tɛ ra bɛ ɲɛ. Cɛ numuya ju magari, cɛ moriya ju bɔrɛ maga. Fakoli kuma ni fakoli dabɔ. Lamɔgɔ la ni bila tɛ fɛn na ni diɲɛ bɔrɔ e ɲɛ tan to ra de. Ee ne sera ne wolo fasa ye mamuru bila numuyankɔrɔ de na kun bila biya ma. Amadu Ture, ko maa ti kɔjan tigɛ ko ni min kɔfilɛ. An kuma sɛgɛnɛ ko. E b'o bamanankan in kɔrɔ dɔn wa? Wulena numu bila biya ma a banjugu. Mɔgɔ tɛ kɔjan tigɛ ni min kɔfilɛ. A tun bɛ fɔ ninnu de ma ko waju kɔnɔw kɔnɛ. Ninnu tun bɛ fɛn caman fɔ dosongɔni juru wɔɔrɔ in na. na. Kɔri Ibrahima Tumani. Ninnu ni jimala ye o. Ka taa se Kamerena Sagwɛw olu ma kɔnɛ. Nka nin waati, olu ka denmisɛnninw de tun ye nkɔni fɔ Jakarija Sangare ninnu Ne ye. gɛlɛya numu. Amadu Ture, dosongɔni ka di kojugu. Mɔgɔ bɛ Sabula dosongɔni mago de b'a la e ka sigi k'a lamɛn ni hakili ye. ɲɛ tan to la, ɲɛ tun bɛ ɲɛ tan to Nka la. kumakan minnu yɛrɛ fana bɛ fɔ a kɔnɔ, k'olu bamanankanw kɔrɔ ɲinini k'a dɔn. Bari sabula dosongɔni de tun bɛ fɔ ni kuma kɔrɔma camanw de ye fɔlɔ fɔlɔ, ka denkɛninw na dusu ni a ye kɔnɛ. Nin de ye numuya kulunba ye. Dɔw yɛrɛ fana ko a ma ko numutana. Ee gunna kɔri. Nin tun bɛ fɔ i ka k'a fɔ numuden tana cɛnbaliw ye kɔnɛ. Ee na gunna. Fa bala Kanute, walima e ye numu ye wa? Nin waati numuw tun balolen bɛ yen. Nka nin waati numuw tun balolen bɛ yen dɛ. Cɛ bamanan fa ko ba ko bamanan jɛ turama tɛ na a baro si mɔ kɛnɛ tɔgɔma sama cɛ berекɛla bonya a la lolo. A y'a partager. Bintan kɔnɛ hɛrɛ bi kɔri birila kunun kan laban tɛ diɲɛ la birikan sara ko bonya la diyala ɲɛ ya sara ko diyala ɲɛ. Taa sɔrɔ. Hee ŋuna kɔri Bakari Sidiki cɛ Bakari kunna tɛ diɲɛ tɛ sori kɔrɔ nɔ cɛ don jama ma nɔgɔ bɔn tɛ an na ani tɔgɔma sama i bɛ wulele kunna sala kuma ma Dan sɔgɔ. Amadu Ture, ni waati ngɔni kelen de tun bɛ fɔ. Mɔgɔ tɛ bila ni la a ɲɛ. Nka ngɔni fila tun tɛ fɔ, ngɔni kelen pe. Hee diɲɛ den fɔlɔ ye numu ni a ta ye mɔgɔ tɛ bila ni la a kojugu. Amadu Ture ko mɔgɔ kana bila numu na, ko diɲɛ den fɔlɔ ye numu ye. Hee diɲɛ den fɔlɔ ye numu ni marijɛ i bɛna bila ni la a ɲɛ. Ko an kana bila numuw la, ko numuw dara ko dilan de kama. Diɲɛ ju Wa ye Amadu Ture, k'an kana bila numuw la, ko numuw ye suyatigi ye, lɔngotigiw don, ɲagbanw don. Numuden tana cɛnbaliw bɛ min bi tilegan in na? Moribaju ye numu ni moribakɛsɛ numu ni jalaju ye numu ni sɛnɛkɛdaba numu ni sɛnɛkɛsuni numu ni jabaranju numu ni muruju ye numu ni dugukolo ye numu ni kolonkalaju numu ni welekeju numu ni jagaju ye numu ni bajiyɔden fɔlɔ ye numu ni bila don a mana bila numu la. Kabako. Amadu Ture, a t'a faamu. Diɲɛden fɔlɔ ye numu ni Sabula bamanankan min filɛ ka fɔ nin ye, dɔnkili bɛ ka da ni mande ka kan min y'a bolo nin ye. Amadu Ture, ni waati ninnu na, ee diɲɛ ye kabako ye. Wa diɲɛ yɛrɛ fana ye waati ye. Amadu Ture, diɲɛ in yɛrɛ fana ye bɛrɛ kɛ ye. Nka ni miirila nin waati ninnu na, ninnu tun bɛ dosongɔni juru wɔɔrɔ nin ta ka munumunu salow daminɛ an ka togodala duguw la. Fobɔ da se tɔ min yɛrɛ fana filɛ nin ye. Amadu Ture, u tun bɛ wuli de dugu ni dugu. A waati la, hali nɛgɛso tun t'a dosongɔni fɔ dɔw fɛ, u tun b'u tɔgɔma de. I tun bɛ taa sɔrɔ ngɔni bara gulonnen bɛ kalanden kana, nka nɛgɛsina kɛlen bɛ ka kolodireki bɔrɔma ta. Karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana ka finiw b'o la, kalanden minnu bɛ olu kɔ dɛ, i bɛ taa sɔrɔ donfininin fila walima saba. Amadu Ture, u tun bɛ se ka kalo 3 kɛ munumunu salow la n'i kɛra k'a fɔ o fini ninnu. Ee Ala, wa olu tun tɛ ngɔni fɔ nafolo ko kama, olu tun bɛ ngɔni fɔ fɛn damadɔ de kama. Fɛn fɔlɔ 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 tun ye fɛn jumɛn ye? Danbe. Nka u tun bɛ ngɔni fɔ danbe de kama. Filanan fana tun ye fɛn min, Amadu Ture, olu tun bɛ ngɔni yɛrɛ fana fɔ donsosogo fana de nɔfɛ. U tun bɛ ngɔni fɔ, i ka dɔn k'a fɔ lɔnni yɛrɛ fana nɔfɛ kɔni. O lɔnnibaa tɔgɔtigi minnu tun bɛ yen, hali ni u tun taara i ka dugu la, u tun tɛ jigin dɔnnibaa ninnu kan dɛ. Donsoba bɛ dugu min na, u tun bɛ taa jigin donsoba de kan. N'u jiginra donsoba kan, ɔ dɔnnibaa fɛn fɛn b'o dugu la, donso duman fɛn fɛn b'o dugu la, Amadu Ture, olu tun bɛ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ donsoba yɛrɛ fana sababu. Waati diɲɛ tun ka di kojugu. I kana bila numu la kabako. Mɔgɔ caman bɛ yen, olu ka donsongɔni juru wɔɔrɔ ni kanu, k'a fɔli kanu, k'a dɔnkili dacogo kanu, a sɔrɔla in cɛba in de la Tumani Kɔnɛ. Nkɛ wa Amadu Ture, denmisɛnnin caman yɛrɛ fana ka donsoya kanu ka don donsoya la, nka a sababu ye Tumani Kɔnɛ ye. Kabako kabako. Hakili b'a la, a ka kalanden dɔ tun bɛ Buguni jamana kan yan, Lɛnfarakaw ka wura kɔnɛ. Wura tun bɛ, i ka dɔn k'a fɔ donsongɔni fɔ i n'a fɔ Tumani Kɔnɛ. A tun bɛ dɔnkili da i n'a fɔ Tumani Kɔnɛ fana. Ee, nin bɛ hakili jigin ngɔnifɔla cɛkɔrɔbaw caman nka minnu tɛmɛna Banikɔnɔ jamana in kan yan kɔnɔ. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn ye aw ta ye. K'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Tumani Kɔnɛ ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na, k'an ka donso cɛkɔrɔbaw caman hakili jigin. I ka dɔn k'a fɔ an ka donsomusow caman yɛrɛ fana bɛ yen, maakɔrɔba camanw yɛrɛ fana bɛ yen, donsow tɛ, somaw tɛ, nka a bɛ u hakili jigin waati minnu na u bɛ soyanfanw fɛ an ka togodaladuguw la. K'a dɔn k'a fɔ ninnu tun bɛ donsongɔni fɔ ni fɔcogo minnu ye, u tun bɛ munumunu salo minnu kɛ olu waati ninnu kɔnɔnaw la, u tun bɛ nisɔndiya minnu yɛrɛ fana sɔrɔ, kabakoma ko minnu yɛrɛ fana tun bɛ kɛ, i ka dɔn k'a fɔ an ka donsow fɛ ka taa se an ka dɔnnibaw ma. A bɛ maa caman yɛrɛ fana hakili fana jigin olu caman na bi, ka sababu kɛ mun ye? Ninnu fana tɛmɛsennamaw, u ye maa caman yɛrɛ fana mako dilan, barisabula olu tun bɛ donsongɔni fɔ dɔnni minnu nɔfɛ, i ka dɔn k'a fɔ u tun bɛ dɔnniw de kibaruyaw yɛrɛ fana mɛn. A fɔra ko nin dɔnni masina in bɛ nin karisalaka ninnu fɛ yen, ko ni n taara a nɔfɛ, ni n taara n sigi k'a kuma kɛ ni u ye, n t'a sɔrɔ, nka ni n ye donsongɔni juru wɔɔrɔ in ta k'a da u kan na, walima ɲɛmɔgɔ min bɛ o la, olu ka ɲɛmɔgɔw, olu tun bɛ wele de ko somaw, soma minnu bɛ olu fɛ, n'an ye, i ka dɔn k'a fɔ soma ninnu ma ɲininka, dalu ninnu fana bɛ sɔrɔ olu yɛrɛ fana fɛ. Amadu Ture, nin waati ninnu na, anw ka Manden jamana ninnu kan yan, bɛn ni kelenyaw de tun bɛ sinsin nin waati. E tun bɛ taa sɔrɔ kɛlɛ bɛ dugu ni dugu cɛ nin waati ninnu na, donsongɔni fɔ ninnu de tun bɛ kɛ sababu ye k'o kɛlɛ ninnu ban. Walima i tun bɛ taa sɔrɔ balima dɔw yɛrɛ dama yɛrɛ bi ɲɔgɔn na, donsongɔni fɔw de tun bɛ juru wɔɔrɔ in yɛrɛ fana ta k'i jɔ ni u ye, k'a ɲini u fɛ bɛnbaliya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ badenya ni sinjiya yɛrɛ fana kɔnɔ, ka o bɛnbaliya ninnu fɔ ni ka ban pepepewu. Ni tun ye donsongɔnifɔw fana ka baara dɔ fana ye o waati ninnu na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka funankɛnin dɔ bɛ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebenikɔrɔ, Buguni Burulayi Kɔdugu Maduba ka kalanden laban ani a ka lamɔden laban, i ka dɔn k'a fɔ o Burulayi Jakite, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi tilegan in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ, a bɛ lamɛnniw na. An bɛ diɲɛ ka sira di an ka kɔnɔkɔrɔba dɔ ma, i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔ ye ale yɛrɛ fana sigiso bi, Bubilen Kɔnɛ, Cɛndugukaw ka kɔnɔ. An ka jɛ ni ka Cɛndugu ka kan caman lamɛn, i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Bubilen Kɔnɛ ale bolo. Aw ni ko. Ne ka Ture man jugu, e tulo bɛ dɔnkili sen ma ko a ɲintigi ye ko sama ɲintigi ye, wa juru sen yɛrɛ fana b'a la k'a fɔ. E b'a dɔn nin ye mɔgɔ min dɔnfɔlen ye, nin ye ɲintigiw de dɔnfɔlen ye. N'a fɔra ko ɲintigi, jɔn don? Sama faga donso kɔnɔ. Ma deli ka cɛkɔrɔba dɔ yira i la Buguni arajoso in kɔnɔ yan don dɔ. A jɔn kunnanin tɛ bɛrɛ bɔ, nka jɔ tɛ se ka k'a la. Bamanankaw ka donsoba Adama Kulubali kɔni, ni ne b'a fɔ a ma ko sama faga Adama, nin ye olu de dɔnfɔlen ye. K'a sababu kɛ fɛn jumɛn ye? Ale ye sama faga, a ye samajuguw kɛlɛ, kɛrɛnkɛrɛnya na an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yan ko Kɔnɔwari, manden dugu dɔ don. Waati dɔ kɛra, samaw de ye tiɲɛni kɛ k'a cɛjuguya ye kosɛbɛ. O fɛn de ye wele bila i ka k'a fɔ ale ma ka bɔ Bugunikaw fɛ yan ka taa Kɔnɔwari kɔnɔ. A taara sama faga, ka sama faga tellement que a ye sama faga, a ye sama den minɛ ka di Ofoyi ma kɔni. Ofoyi Boigny, Kɔnɔwarikaw ka président kɔni, Adama Nankɔ Kulubali, olu de bɛ wele de ko ɲintigiw, sama faga donsow kɔni. A bɛ hakili se Nɛbakaw ka sama ma kɔni, Sikasokaw fɛ yen nin waati na, Sanba Tarawele. Burukina, ale bɛ Burukinakaw fɛ yen, Ali Tarawele kɔni, hakɛ to, Ali Konatɛ kɔni. Saka Tarawele bɛ Worodarakaw fɛ yen, Burukina Fasokaw fɛ yen. Nin ye sama faga donsow de ko fɔ kan ye kan ye ɲintigiw kɔni. Ne burukɛ numu tularo ko jinɛ karawele tɛ fɔ naloma ye, kana jinɛ karawele fɔ kudɔnbali ye, ko jinɛ kana mɔgɔ man ca mayi ma jinɛ karawele fɔ kan Radio ye jinɛ muso kɛlɛ fɔ kan papa jinɛ karawele tɛ bɔ a naloma ye. Ayi mayo muso jinɛ tɛ bɔ la jitɔ ye, mɛlɛkɛ jinɛ tɛ bɔ a naloma ye. Karamɔgɔ Musa Kulubali, an b'a fɔ bi tilegan in na, a bɛ lamɛnniw na bɔlɔlɔ sanfɛlaw la. Bi fɛ jinɛ bɔlen bugulen ni a bɛ U ka jɛmukan in tila tila, u ka partager diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Nkɛ ne baro de sigilen ye bi kɔni. Amadu Ture, an tun famalen bɛ yen ma kosɛbɛ. Ɔ nka donso cɛkɔrɔba dɔw, olu ko k'u mago bɛ nin barosen ninnu na. Nkɛ lɛnkɛba jinɛ n ka ɲi ma an kana na jɛmukan bɛɛ lajɛlen kɛ i fa kan i ba kan ye. Jalakɔrɔ jɔn ye jinɛ wele jaɲuman Jinɛtigi mɔgɔtigiw, nin y'olu de dɔnfɔli ye. Ni jinɛtigi mɔgɔtigiw welela bi tilegan in na, wele ko yo jinɛ kɛnɛ man di. A bɛ hakili jigin Musa denkɛ ni Kariya denkɛ la Bakɔrɔbabugu la, Bamakɔkaw fɛ yen kɔni. Ɲɛntan min ka fisa ni ɲɛtigiw ye kɔni, jinɛtigi Lasinɛ Kamara kɔni. A barika ale ye nin juruse in na, juruse in ta o ta Seguba Tarawele fɛ. Hali n'a bɛna Seguba sɔn miliyɔn, a ye layidu ta, juruse in ta o ta, ale b'a jansa 10,000. Jinɛtigi mɔgɔtigi tɛ fɔ bɛɛ ye. Kɔba fɛ jinɛ bɔli ye, kɔlɔnba jinɛ bɔli ye, Nin ye ne ka numukɛ ye wa. Muso jinɛ bɔli ye, yamɔkɛ jinɛ bɔli ye, Fasola jinɛ ni basola jinɛ bɔlen bɛ min ye kɔni, Kabinɛ Kamara. Tuloma fɛ jinɛ bɔli ye. Saya Santa ka bɔ Laginɛkaw fɛ, o denkɛ de ko don, Mori Soma denkɛ de ko don, n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kɔdiwarikaw fɛ yen, Divo. Ne ka kabinɛ kow bɛ bolo jumɛn ma e Kamara? Ya e ma ye. Sababu kɛ tigɛla telima kɔnɔ, ale tigɛla ka teli kojugu. Kojuguya bulon Wa nɔ ka ɲi kosɛbɛ. O ɲɔgɔn sɔrɔ la balima sira la ma daga bɛɛ man da. Ya lansana jina, lansana jina kɔrɔ n'o jina de. Ya kurula jina, bayɛrɛ jina, kɔba jina de. Ya kurula jina, fɔbaro jina, kiritigi sa jina, fugaro jina de. Jina bɔli ye. Ya kurula jina bɔli ye. Mali jina kurula jina damadu. Amadu Ture, nin waati Ee ne y'a jina. n'a tun fɔra ko jinɛ bɔlen bɛ maa min, siga t'a la, e de tun ye jinɛtigi ye. Kuma jugu tɛ mɔgɔ fa la. Mɛ nin waati jinɛ tun tɛ ɲini siraba kan dɛ. Nin waati jinɛ ko tun tɛ kɛla bɔ ka bi yɛrɛ. Ayi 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 ayi. Bɛɛ ma yiri la. Ayi ayi ayi. Nin waati jinɛtigiw de tun ye jinɛtigiw ye wa. Amadu Ture, nin waati ni mɔgɔ min na a tun bɛ fɔ ko jinɛ bɔlen bɛ minnu ye, olu ni jinɛw de tun bɛ kuma da ni da kɔnɔ. Amadu Ture, jinɛw yɛrɛ siranna bunadamadenw ɲɛ bi, barisabula jinɛtigiya bannen don fɛn minnu ma, e o jogo ninnu b'e la, e ko k'i ye jinɛtigi ye. Allah Allah, jinɛtigi man ca. Jinɛ sɔnda bɛ n fɛ, o ni jinɛ bɛ n fɛ kelen tɛ. N bɛ sugo, o ni jinɛ bɛ n fɛ kelen tɛ. Nka dɔ bɛ sugo, o n'a ye ni jinɛ, o n'a ye jinɛtigi ye kelen tɛ dɛ. N'o tɛ, siramanwulen tun bɛ anw fɛ Dɔgɔbalakaw fɛ yan. Amadu Ture, jinɛ tun b'a fɛ, siga t'a la. Nka ne tile n'ale ye tile ma bɛn, denkɛ dɔ tun bɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ ko Dɔgɔbalakaw ka alu, walahi, jinɛ tun b'o fɛ. Mɔgɔ sara kɛ o ni bange tɛ kelen I y'a sangare ti nin ye Siyɛnrukaw fɛ. ye, ni bange tɛ kelen Ne bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Baya. Ye. A ma ban dɛ. Faya Mariko tun bɛ, i ka dɔn k'a fɔ Cɛkumalakaw fɛ yen. Ee. Amadu, i mana furu kɛ ka den wolo k'i mɔ den wolo, i mana sa don min na, Amadu, i fatulen, o ni saya tɛ kelen ye. Ne bɛ hakili jigin Koma Daw la ka bɔ Gbalalaraw kɔnɔ. Amadu Ture, jinɛ de bɔlen Koma Daw ye. I mɔdenw Jinɛ bɔlen a ye ka mago dilan jinɛko yɛrɛ kɔnɔ, a ɲɛ 40 ma na, magow ɲɛna. Miiriya suda dɔ ye ni miiriya. Nka maa tun tɛ don ale fɛ yen ten ko peut-être ko lala dɛ, Koma Daw. Dugukolo b'i bila. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye, i ka dɔn k'a fɔ a kunnafoni Ka furu bɛ a ye miliyɔn fara ɲɔgɔn kan, ka miliyariw fara ɲɔgɔn kan. Ka i den misɛnmanin to, Amadu. Nka nafolo b'a fɛ, sanu b'a bolo, fɛn bɛɛ lajɛlen b'a bolo, a b'a diya, nka a tɛ se k'a sago n'an ko bɛɛ lajɛlen kɛ, barisabula ni jinɛ bɔra i ye, saratikan dɔw bɛ Den mana kɛ fɛn ye. Amadu Ture, i b'olu tanga I kɔni. tɔgɔ tɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ. Aa. O ta ka kun Amadu. Kuma dɔw wulila, a taara jinɛw ma deli, u y'ale sɔn ten sa k'a ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma. Ee! Nka Amadu ya ya ne tole dun ka nugura. I kɛli fari kɛli mɔ kɛli cɛ kɛli bɛ ma. Jinɛtigi tɛ bɛɛ ye. Kulubali bonna tɔn ka yɛrɛ. Kanuba den tun tɛ Falikɔkaw fɛ. Segu ka yan masa. Falikɔkaw ka saka. Bin dɔn Kulubali n'a sɛgɛ kɛ. Jinɛ kuma de tun bɔlen b'ale ye. Wa donsoya jinɛ fana tun bɔlen b'a ye. Amadu ya yi na k'i ba ni ko fi ye nfa i fa ma. Amadu Ture, mɔgɔw ma ban nka mɔgɔw b'a la ka Ba kɛli ma ban. Kama fɔ ba kɛli. Yɔrɔ bɛ hakili jigin sitama. Mali fɔ ba kɛli ma ban. Saya sira ba I fɔ ba kɛli tigɛ ma. Batugukaw fɛ. Dɔw fɔ ba kɛli ma ban an ka jitumu kɔnɔ. Amadu le. Dugukolo k'i bila diɲɛ rɔ. Madame Berthe bɛ Bugunikaw fɛ yan. Tɛnɛ Sidibe E kɔnɔ. y'a kɛ ka na se kamalen y'a jɔ. Jinɛ b'a fɛ, siga t'a ka jinɛ. Ale ka jinɛ ko tɛ siko kan yɛrɛ. Sango ka den. Wale ka jinɛ ko tɛ kirikirimasiyɛn ko yɛrɛ. Ayi ayi ayi, jinɛ yɛrɛ yɛrɛ de bɔlen b'ale. Kabini a dɔgɔmanin tɔgɔmasiriw dɔnnen don a la. Tɔgɔmasiriw yelen bɛ a la kɔnɔ. Ali Bugule. Ale tɛ kuma fila fɔ, kuma kelen kɔnɔ. Ne de b'a wele ko muso kotigi. A tɛ se ka fɔ ale ɲɛna ko jinɛ b'e fɛ dɛ. Ayi ayi ayi. Ee, jinɛ b'e fɛ k'a fɔ e yɛrɛ ɲɛna ko jinɛ b'e fɛ. Jinɛ yɛrɛ fana b'e fɛ k'o k'e yalakan ye ko jinɛ b'e fɛ. Ne ma fɔ n ko tiɲɛ t'a jinɛ ko la dɛ, nka ne sigalen bɛ I bɛ dɔɔnin. jira diɲɛ rɔ nka e yɛrɛ den kelen bɛ tɛ ko fɔ. Amadu Bafunaki ya fini bolo n'u ni Ala bolo. A fɔ ma fi ban. Bari den den kɔ. Amadu e fa ma ban. E fa fa tole. I fa yɛrɛ ma saya kɛ Ala bolo. Bala bi tɔnɔ dun bɔn ka sɔrɔ ka taa lakira. Marahaba lɔngo i la. Kulubali Amadu sabu i bolo. Marahaba lɔnni i bolo. Amadu kulu lɔngo. Bagayogo caman tun bɛ Sagbana-kaw fɛ yen, Banan kɔni. K'a fɔ ka tɔmɔ siya i kɔnɔ. Umaru Ture, donsoya jinɛ tun bɔlen b'ale ye. Nkɛ. N'a kɛra mɔmuso jinɛ i jinɛ i bolo. Marahaba lɔnni la. N'a kɛra facɛ jinɛ i jinɛ i bolo. Marahaba lɔngo i A kɛra fɛ. burida jinɛ i jinɛ i fɛ. Makɔnɔkaw ka simijɛ tun bɛ makɔnɔ. Faransi wuli sɔrɔ soma yɛrɛ jinɛ di. Siga tun t'o ka jinɛ ko la. Donsoya jinɛ tun bɔlen b'ale ye. Sɔrɔ jinɛ kɔ ma. Dramani Ɲamele tun bɛ Bugunikaw fɛ yan. K'a fɔ k'a tɔmɔ sabu i fɛ. Kabako. Amadu birikiya sufɛ wulila sabu i bolo. Marahaba lɔnni Mɔgɔ la. den ni mɔgɔ ba mun wulila kelen. Hali buso ni ma ɲininka jinɛ la ban. Marahaba lɔngo. Jinɛtigi ma ɲininka jinɛ la kɛ. Marahaba lɔngo y'a fɛ. K'a fɔ k'a tɔmɔ lɔngo. Ale ka fara sa kan sabu i bolo. Marahaba lɔnni la. Fuseni tun y'a jinɛ i fɛ. Marahaba lɔngo i fɛ. Birikiya sante ko la dodon fɛn. Ɲuman kun tɛ ɲuman dɔn bele sabu i bolo. Arajo Mali mɔgɔ bɛ dugu lɔngo y'a bolo. Ɔsuntali mɔgɔ bɛ dugu sabu y'a bolo. Ali misabugu arajo sula jinɛ y'a bolo. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba bɛ yan. Donsoya jinɛ bɔlen b'a ye kɔnɔ. Korojo ka adamaden de bɛ Masabilakurakaw fɛ yen. Donsoya jinɛ bɔlen b'a ye kɔnɔ. Arajo ɲɛndatigi sabu y'a bolo. Badabugukaw ka Sumayila Kulubali morikɛ kɔnɔ. Bugunikaw ka Sɔgɔni Segu jan bɛ kulu sanfɛ. Batiri na ko denkɛ kɔnɔ. Sabu ko caman na. K'a fɔ Donsoya jinɛ min tun bɔlen b'ale ye. O donsoya jinɛ bɔlen bɛ a denkɛ ye kɔni, Turuba kɔni. Jinɛ bɔlen Amadu ye. Maraka faama a bɛ cogo di? Umaru Wage de ko don. O ne ko e dansɔgɔ. Jinɛ bɔlen karamɔgɔ ye. Nin tun ye Bubilen Kɔnɛ ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na. Ka dɔn k'a fɔ k'an ka donsokɔrɔbaw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen hakili jigin bi tilegan in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'an ka suyatigiw dɔnkotigiw, an bɛ aw bɛɛ fo k'a fɔ aw ye aw ni ko an ka jɛ ka sira di Seguba Tarawele. A ye min fɔ Samu Jakite ale ɲɛna Bayaba jeune Baya ni transporteur belebeleba don Bugunikaw fɛ yan, solikawuli kɛbaw minnu b'a ɲɛdɔn Buguni ni Bamako min ye o cɛla nɔgɔya ye. Ka dɔn k'a fɔ Buguni a n'a nɔkandugu ka fara Welesebugu n'a nɔkanbugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. O Bayaba Samakɛ denkɛ min bɛ yen ko Modibo, o muso furu senfɛ, ka dɔn k'a fɔ Seguba Tarawele a nana janto kɛ Bugunikaw fɛ yan. A don an ye wele bila Buguni a n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsow bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, jagomaɲɔgɔnw bɔra, ka dɔn k'a fɔ Mali fan caman fɛ, i ka dɔn k'a fɔ ka na nin kɔɲɔfɔli belebeleba in k'a kɛ an bolo, ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan. O kɛnɛ kan an ka donso belebele dɔ bɛ yen, Samu Jakite ka bɔ Bugunikaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Duguni na. Seguba Tarawele a ye ku ta ka da dankɔrɔba in ale kana a don Buguni Buguni donsow dafalen dun bɛ a kɛnɛ kan, foyi ma fɔ a kɛnɛ kan ni bɛn ni kelenya kɔ. An bɛ foli di Buguni donsow ma, an b'u fo kosɛbɛ. An bɛ Modibo Simaga, an b'a fo nin yɔrɔ in na, ka Saka Jakite Chateau k'a fana fo, ka foli di Wakɔrɔ ka Bakari ale ma, ka foli di Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele, Yaya Sidibe ka fɔ makɔnɔ sira la ye Bamafaga Yaya, an b'a fana sɔrɔ ni ka fo nin waati in na, k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Aw sɔgɔlen don aw ka arajo mandi la, arajo Arc-en-Ciel 89.1 buruburu tɔmi buruburu fu. K'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Seguba Tarawele a ye min fɔ Samu Jakite ale ɲɛna, an ka diɲɛ k'aw lamɛn. Jakite Samu donso de o tɛ sa. Samu fone Jakite Samu donso de suba. Samu fone Jakite Samu donso de wasolo. Samu Jakite kɔni ale tɔgɔ de ye ko dɔ tobi dɔ ji la. Samu donso de Buguni Samu donso de a tɛ sa. An b'a fo bi tilegan in na kɔni k'a ni ko. Kɛnɛ ni kɛnɛ ni kɛ donso kɛnɛ ni kɛnɛ ni kɛ. Kɛnɛ ni kɛnɛ ni kɛ a ye sabali a ye mamugu man kan. Aw bɛ ne kalan wa ni sɛ. Kɛnɛ ni kɛnɛ ni kɛ donso. Dansɔgɔ. Aa ne sera kun kama tɛ. Dansɔgɔ. Maa dununya man ka ɲɛ dununya tan dɔrɔn ye la fɛn tabili tɛ mɔgɔ kelen tɛ ninnu tɛ diɲɛ bɔ ma wuli k'i bila cɛbara n ka dɔgɔmani ye dɔɔni Dansɔgɔ. Donso fɛ ko ka di n ye. Aa kabako. Samusa Danbele ka bɔ Sikasokaw fɛ yen bi tilegan in na, k'a bɛ Amadu Sangare Kɔlɔko Amadu, k'a b'a fo kɔnɛ. Jabi Wake ka bɔ Ncele, a barika Orange Money na sisan kɔni. Jabi Wake ka bɔ Ncelekaw fɛ yen, Umaru Wake, an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Ɲɛbɔduwa. A barika kanu na kɔnɛ, a barika ladiyali la. Bakari Sangare namara faama ye bi tilegan in na kɔnɛ. Aa kabako, Amadu Ture, nin ye kabako ye. Mun ne mana juru ni mana a ka miiri joona. Maraka faama. Farafɔrɛ ni su. Amadu Ture, ne ma deli k'a fɔ ye Farafɔrɛ farafɔrɛ ni ko su. cɛtigiya ka di ni cɛya ye. Ture Manjo, ne delila k'a fɔ ye n ko mɔgɔ ɲuman ye ka fisa ni jinɛtigiya ye kɔnɛ. Jabi Wake, a barika ka bɔ Njelekaw fɛ yen kɔnɛ, a barika namara faama ye bi tilegan in na, a bɛ fɔ bɔ. Donso ma ta Jakite. A bɛ fɔ bɔ kɔnɔ. Diɲɛ sigilen bɛ in de kan, kanu. Jabi Wake, n'i ma buna adamaden kanu, i tɛ se ka foyi k'a ye. N'i kɛra donso ye, donso dumanba, walima k'i kɛ soma ye, soma dumanba, an ka kɛ sa k'i kɛ dɔnniba ye, dɔnniba dumanba, ne kɛra setigiba ye, ne kanu in tɛ yen dɔrɔn, foyi tɛ yen. E m'a ye, Ala ye sankolo in da kanu na, ka dugumakolo in da kanu fana na kɔnɔ. N delila k'a fɔ n ka barow kɔnɔ yan, ne kɛra diɲɛ dɔnnibaaba ye, diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'i tɔgɔ fɔ, e bɛ se diɲɛ bɛɛ la. Samu ni. Ne kɛra diɲɛ setigiba ye, e bɛ se diɲɛ bɛɛ la. Bakɔrɔ janjo di Ala ma. Ne tɔgɔ ma kɛ ko kari Muso faralen. Bakari Sangare namara faama, ne t'i fɛ. Ayi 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 ayi. Balakɔrɔ diyara. Wa diɲɛ in sigilen bɛ waleɲuman dɔn kan han. Jabi Wake, Ala sɔnna a ma, a bɛ fɔ bɔ. Ne sera donso ma tɛ Jakite Samɔ. Jabi Wake, n'Ala sɔnna a ma, ka bɔ Ncelekaw fɛ, a bɛ fɔ bɔ. Ne ma ɲinɛ n sera yen dugu in na kɔnɛ, ne ma ɲinɛ Banama mara la, Ncele. Sankolo fila. Ni Seguba Tarawele ye janto dɔ kɛ nin dugu in na, a don an bɔra Banamakaw fɛ yen, e hakɛ to ɲini Kɔrɔ- buguba la kɔnɛ. Sankolo fila. Coso tasa bara kɔnɔ, coso ko coso bara kɔnɔ, cosa cosa bara kɔnɛ. A don an bɔra Sirakɔrɔla de, ka bɔ Sirakɔrɔla. Sirakɔrɔla Makan fɛ yen kɔni, ka n'an yɛrɛ sɔrɔ Buguba la, an sira yen ka tile kɛ buguda la, Buguba la kɔni. Wulada fɛ an taara yen dugu in na Ncele, Banamba mara la kɔni. A don a kɛra janto ye kosɛbɛ. A don Ncele donsow nana ni tɛgɛfin ye caman. A don Ncele donsow ye nafolo bɔ kosɛbɛ. An tun bɛ kɔɲɔfɔli dɔ de la. Cɛ dumanw tun b'a kɛnɛ kan kɔnɔ. A don n dara marakaw la kosɛbɛ. N ko diinɛ ma donsoya cɛ marakaw bolo, wa donsoya yɛrɛ fana ma diinɛ cɛ marakaw yɛrɛ fana bolo kɔnɔ. Umaru Wage ne kalon don, n jaabi kɛ. N tun b'a kɛnɛ kan n kɛ. A don ni Sɛkumaru Tembeli de tun b'a janto la ɲɔgɔn fɛ. Ncele ye maraka dugu dumanba. N'i sera yen i b'a fɔ k'i tɛ Mali la. Marakadenw ye ci kɛ Ncele walahala. Amadu Ture marakadenw ye ci kɛ Ncele. N'i donna Banamba mara in na, i bɛ don a dugu in dɔ la. Aa kabako a tɛ ɲɛ. Umaru Wage a bɔra sisan k'a fɔ k'ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan kɔnɛ. Amadu Ture a don ne ye mobili dɔw jɔlen ye, a ka gɛlɛn i ka mobili dɔw yɛrɛ ye circulation na Bamakɔ walahala. Mobili min filɛ ne bolo nin ye Dodge Grand Caravane, ne y'a ye ko fɔlɔ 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 min kɛ, ne y'a ye Ncele de a don. Aa a don an tun taara muso furu dɔ la kɔnɛ. A barika an bɛ Banambaka bɛɛ lajɛlen fo. Umaru Wage i tɔgɔ la bi kɔnɛ, Jabi Wage kɔnɛ. An kana donsow nɔfɛ Buguni yan, dɔ tobi dɔnjilaw kɔnɔ, maɲumanbaliw tɛgɛla jelimaw kɔnɔ, donsokɛ dusukumaw kɔnɔ. Kabiri Ala ka Buguni da, Buguni ni donsow de bɛ ɲɔgɔn fɛ walahala. Ka daminɛ Buguni kɔnɔ yan ka taa bila Buguni maraw la. Ni n y'a daminɛ sisan Amadu Ture, n bɛ donsokɔrɔ donsokɔrɔ donsokɔrɔw ko f'i ye, k'u kɛcow f'i ye kɔnɔ donsoya kɔnɔ. Amadu Wage bi tile in na i ye pili kɛ namara faama la, n'o tɛ baro in tun kɔsalen bɛ dɔɔnin han. N k'a bɛ fɔ bɔ. A bɛ fɔ in de ma de ko nama Cɛw bɛ Burukina taa sɔgɔ. E m'a ye ni donsoya kuma fɔra namara faama ne bɛ nisɔndiya de, bari sabula ne ye cɛ dɔ sɔrɔ n bolo, ne ye cɛ dɔ sɔrɔ ni hakili fana ye, ka cɛ dɔ yɛrɛ fana sɔrɔ ni kanu fana ye. A ye Bakari Sangare namara faama kanu kabiri an ma deli ka ɲɔgɔn ye, an ye min ka min ɲɔgɔn wele nɛgɛjuru sira fɛ, a bɛ se san 2 bɔɲɔgɔnko ma, an ɲɛ tun ma deli ka da ɲɔgɔn kan. Farabanakaw ka dan kɔnɛ Musafu Jalo, ale ye dɔ kɛ sumaya la ka tɔgɔ sɔrɔ o la san 30, ka fɛn sɔrɔ a la kɔnɛ, ka donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, ka tila ka na yɛlɛma ka kɛ mori ye. Ko nka k'ale tɛ ban manden kɔrɔma na, ko bari sabula ko tiɲɛ ye manden kɔrɔma na. Farabanakaw ka dan. I ɲɛ b'i da sigida min kan fana. Musafu Jalo n b'a fɔ bi tilegan in na ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu. Barika ye. Jeli champion bɛɛ tilegan in na n b'i fo kɔnɔ. Aa kabako Tuba Modi n b'i fo. Banamba marakaw ye ko kɛ sisan. Jeli champion bi tilegan in na Banamba marakaw ye ko kɛ sisan. Umaru Wage kɔni a barika Orange Money na kɔni Bakari Sangare namara faama ye. N tɛ Cɛkɔrɔ Jakite wele. Radio ye Arc-en-Ciel ye. Buguni kɔnɔ yan bi tilegan in na. E m'a ye Dramani Ɲamile tun bɛ yan. Assurance Bɛngali jan ninnu. Cɛkɔrɔ ni donso di cɛkɔrɔ tɛ siran. Marɔjankurunin ninnu tun bɛ yan. Aa Bagayogo Sama ninnu tun bɛ yan. Ka taa jɛ naani di ne kɔnɔ n'o ma tilema. Farankoro tun bɛ bɔ Sagona. Sagona Sibiri tun bɛ Buguni yan. Cɛkɔrɔ Jakite b'an kɔrɔ. Ale sisan i b'a sɔrɔ a ni sogo bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔn. Ninnu bɛɛ lajɛlen tununna. Mɔgɔ tɔw bɛ min? Baba tɛ so tuguni. Nka u ka kalanden ko k'ale b'o ɲɛnafin bɔ an na kɔni. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni. San kelen kɔnɔ. Kelen kɛ ye. A barika Malisogo diko 12 la Bakari Sangare namara faama ma kɔnɛ. Don dɔ n wulila ka taa fɔ a ye, n ko Umaru Nɛgɛba Tarawele, n ko n bɛ ɲini ka siga i ka donsoya la kɔnɛ. O don a ye kalanden bila sɔgɔmaya joona fɛ, a taara i munumunu. A nana bama dɔ di Bakari Sangare namara faama ma. N'i tun y'a pese a tun bɛ taa kilo 200 ni kɔ kɔnɔ. Donso man ca. A bɛ hakili jigin Maɲalakaw ka Adama na. Dɔgɔkun kelen k'i kali namara faama ye ko don o don sɔgɔmada fɛ ko min la ni donso sogo ye kɔnɔ. Aa, donso man ca. N'o Jawara ye Jawara Diko. Ayi ma tulukuru ye tɛ Tulakaw ka siw Bagayogo bɛ tula. Nka n y'ale yɔrɔ gbɛrɛ kumaso in kɔnɔ yan don dɔ fana. A barikaw ye sogo ɲɛnama la kɔni, Bakari Sangare namara faama ye siɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko. A barikaw siw Sangare ka bɔ Sangare ji in na kɔnɛ. Mɔya ni dumuni ma. A barika n ka bilen sinɛnta ye ji la donso ni gere ka donso. A barika Salifu Togola ka kalanden ye kɔni, Mohamed Kadafi États-Unis kaw fɛ yen, New Jersey kɔnɔ. Jinɛ ni kirini. Jagite sedu. Ale de ye ne sɔn Salifu Togola tɔnɔ la. A don kelen pe kɔni, mobili kura kelen kɔni, Dodge Grand Caravan version américain V6 très bien climatisé kɔni. A ko n k'o don den an ma caman ye. An b'aw fo, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o ye kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye, ka foli di i ka dɔn k'a fɔ an ka donso den ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di Kalaka Yaku, Kalaka Saka ka kalanden Yakuba Sangare, i ka dɔn k'a fɔ a ye nɔrɔ bila min kɛ Basakaw fɛ, Basa Siriki ale ka denkundi sen, furumuso Ajaratu y'an sɔn, i ka dɔn k'a fɔ denmuso o denkundi sen Basakaw fɛ. Amadu Ture, somaw yɛrɛ b'a ka ɲina kosɛbɛ sa. Nkɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Moribo Fɔnba ni Zumana Fɔnba, Ɲamakɔrɔ filanan Moribo Fɔnba furumuso Awa Kulubali, i ka dɔn k'a fɔ ko ale y'an sɔn den denkɛ kɔni bi kɔni, an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka den balo k'a fa mɔnden k'a bama. Sangadugukaw fana fɛ yen, nkɛ to modi somaw b'a ka ɲina dɛ. N bɛna fila sabanan f'i ɲɛna sisan. Sangadugukaw fana fɛ yen sisan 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 fana, ni an tilara jɛmukan in na, an bɛ taa Bugulakaw fɛ yen kɔni, Zanjɛbugu mara la ani Zanjɛbugu cɛ ye, i ka dɔn k'a fɔ kilo 7 Bugula. An ka somakɛ dɔ fana bɛ yen ko Ba Kɔnɛ, ale furumuso fana y'an sɔn den, o denkundi ye sini ye. Su in na, i ka dɔn k'a fɔ nin ye nkɔnifɔla kelen ye, Kalaka Yaku ka Saka, Saka Yaku Sangare, Kalaka Saka ka Yaku kɔni, ale fana bɛna, i ka dɔn k'a fɔ o denkundi fɔli fana kɛ olu fana fɛ yen. Somaw b'a kan wa somaw t'a kan. Ni Ala sɔnna a ma, ni Kalaka Yaku, an bɛ janto dumanba kɛ yen. N'i bɛ min kɛ n ye, a fɔ a ye dɛ, kalanden ninnu dɔɔnin. Siga t'o la, siga t'o la, walahi ala. Fuseni Sangare, n b'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, Senu kɔnɔ, Yabayokaw ka jurufɔ kɔnɔ, Haruna Sitanɛ ka kalanden kɔnɔ, Bakari Sangare namara faama dɔgɔkɛ, a barika kanu na kɔnɔ, e kɔrɔkɛ. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ taa Bugulakaw fɛ yen bi kɔni, k'a fɔ Sangadugu donsow ye, k'a fɔ Sangadugu somaw ye, k'a fɔ donsokɔni kanubaw yɛrɛ fana ye. Ni Ala sɔnna a ma, bi su in na an bɛ taa yen. Somaw bɛ ko in kan kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ. Fuseni Sangare, n kɔni b'a dɔn nkɔni fɔlɔ olu ka turu tɛmɛna wa, walima a kɛra cogo di? Fɔli kɛ kɔrɔmakan ne ni Sidiki fa kelen de ye. N'i bɛ se ka fɔli kɛ, a ka fɔli kɛ sɔrɔ ni ko a bɛ Burama kɔnɔ. Amadu Ture, nin ye funankɛninw de dɔnfɔli ye kɔnɛ, minnu taw ni ye kɔnɛ, minnu sɔnna sɛbɛ ma kɔnɛ, nin ye olu de dɔnfɔli ye. Nin ye Kalaka Yaku, a kɛlen ka ku ta ni ka da Burama kan na. Masa Siriki dɔgɔkɛ kɔnɛ, dɔgɔ y'a ma min kɛra k'a fɔ cɛ, i kɛra k'a fɔ cɛdumanya cɛ min bolo, a barika o Burama ye fɛ ko la Bakari Sangare namara faama ye lolo, Ala n'a kɔrɔkɛ sababu kɔnɛ. Umaru Wake, i ni ko. Saya mɔgɔ kɛra mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye dɛ, Burama. San dama la Burama na ni wula. An bɛ taa Karitakaw fɛ yen kɔnɛ. Marakaw ka bonda ka di kojugu. Ne ka baro de ɲɛf'i ye. Karitakaw fɛ yen bi tilegan in na, an bɛ Karita donsoba, an b'a fo. An bɛ Mugu Jara, an b'a fo nin waati n'a fɔ Espagne kaw fɛ yen, Espagne Mugu Jara kɔnɛ, a bɛ fɔ ale ma de ko somadenw ka Messi kɔnɛ. N'an ye Mugu Jara fo, an b'a ka kalanden fo, Lamini Boli Tarawele, Faransikaw fɛ yen nin waati in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma. N'an y'a fɔ, ne yɛrɛ ba bɛ yen, denw b'a kɔnɛ, Fuseni Sangare jigi, a n'a kɔrɔkɛ jigi Fatimu Sidibe, k'a kɛra faama ye k'a mɛ k'a ma kɛ ne ɲinan ye kɔnɛ. N'an y'ale fo bi tilegan in na, an bɛ foli di Yakuba Berete Prince ale ma kɔnɛ. Sanyɛlɛma Ne ko k'a ne yɔrɔ min na, ne nana mamuso fɛ yen, n'ale basa ta la basa ale. A bɛ hakili jigin Mamadu Bubu Sugunɛla kɔnɛ, Baba 45 bɛ États-Unis. Majuru fɛ yawu. I mana wa ya si la kala tɛmɛ su fila la. Lala ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Lagila jinɛtigi Lala. O ka ca. Ale balolen bɛ Kanadakaw fɛ yen. Waati. A ti ci, a ti yɔgɔyɔgɔ, tiɲɛtigi don nkɛ. Aa. I da a bɛ bolo sa. A barika kanu na namara matiw bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Madame Mariko bɛ Bugunikaw fɛ, a matu Mariko. Banba Farama Jikusinkula, a barika. Mɔgɔ man ca. An b'a furukɛ fo bi kɔni Mali la yan kɔni. An nana baro la. Ko ne ko k'a mari. Ne nana sɔmɔ la. K'a dan ka se. I kɛ basa wulada la. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn de ye kanuba ni ladabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'aw ni ko, aw dansɔgɔ. Ni Ala sɔnna ma, bi Bugulakaw fɛ yen, Bugula ba ka k'a fɔ ni dɔnniba don, funankɛnin fitinin Basa Sidiki terikɛ don, a jɛɲɔgɔnkɛ don, a badenkɛ don yarɔ. U ka tɔn bɛ yen ko jigi sɛmɛ tɔn. O jigi sɛmɛ tɔn maa ninnu, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma Sangadugu kɔnɔ ani Sangadugu kɔ kan yarɔ, k'a fɔ olu de sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan, u dɔnniba denmisɛnninw ka k'a fɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, ka kungow kɛ kelen ye, ka hakilinaw yɛrɛ fana kɛ kelen ye, ka barow yɛrɛ fana kɛ ni ɲɔgɔn ye yarɔ, k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye sinjimaw de ye. An bɛ foli di u ma nin waati in na, ka foli di animateurs ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na. An bɛ Burulayi Tarawele Junior, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Buguni la radio Layidu ale la, ni an bɛ Banankaw ka jeliba Nani jeliba, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. An bɛ diɲɛ ka sira di Madu Sangare Baya den, a ye min fɔ Modibo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba den Gamaden ɲɔgɔn ye bali olu ɲɛna. An ka diɲɛ ni k'aw lamɛn ni waati man tan tigɛ ma. Fuseni Sangare a ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ an bolokɔrɔ yan. Saya dilaba i bolo bɛ na ka dugu wɛrɛ da la, kuma bɛ tɛ kolon. Sɔgɔnin sɛnɛ i bolo bila na ka kɔrɔmankalo bila so. Nin ye Baya den Madu Sangare pini pini Wasolonkaw ka sabula kɔnɔ. Nin y'ale de mankan ye bi tilegan in na kɔni. Saya ye min minɛ ne la, ne ɲɛ ti da min kan tuguni, nka ni n dusukun jigi o jigi a la, hakili jigi o jigi a la, a ka kɛwalew ni a ka kumacogo, Bakari Sangare namara faama fɛ, a bɛ dusukura di min ne ma kɔni. Nin y'a ne Bugunikaw ka sabani sɛnɛ jinɛ ɲuman tigi ye kɔni, Bugunikaw ka sukɛ, Bugunikaw ka ɲagba kelen ta subaga. Saya sira. Jabayɔrɔ i bolo bila nin na, a bɛ ka 50 la, kuma bɛ tɛ kolon. Kuma bɛ bi le wa duuru saya tɛna mɔgɔ dɔn, awa kuma bɛ tɛ kolon. Nin yɔrɔ ni bɛɛ hakili se kodɔn koma tigilamaw ma. Kalan mɔzɔn. Kodɔn koma tigilamaw. I y'a dibiri, awa mɔgɔ bɛ tɛ lɔnnikɛla di. I bolo bila i na kan nɔ ma ne tɛ fɛn nɔ. Umaru Wake Ncilekaw fɛ yen, ni Ala sɔnna ma, i bɛ numéro bila, i bɛ tila i bɛ message ci n ma WhatsApp sanfɛ, an bɛna baro ni Ala sɔnna a ma. Hakili bɛ tɔgɔ in na o. Jabayɔrɔ la i bolo bila nin na kan nɔ. Kuma bɛ tɛ kɔlɔn. Kɔkɛntini Hayidara nin de ye Binjan Gosi. Ablaye Ture ŋana belebeleba bɔlen kɔrɔ kɔ a la. Aa. A ye jurusen in ta ka funankɛnin minnu sɛgɛrɛ. Jigiya sira ma, badenya sira ma, sinjiya sira ma. Tiɲɛtigiya yɛrɛ fana sira ma, o de ye Modibo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba den Gama den ɲɔgɔn ye balo kɔnɔ. An ka debala jama. Fana kɛnɛ minnu dagalen don ɲamakɔrɔ ye kɔnɔ, i n'a fɔ dakan kɔnɔ, minnu ye dɔnni min sin fɛ ka salobomosi fɛ kɔnɔ, Baya den dalen tun bɛ minnu ka lɔnni na kɔnɔ, a tun dalen bɛ minnu ka turabutigiya la, a dalen tun bɛ minnu ka turabu masaya la kɔnɔ, ne Madu Sangare ye olu nɔfɛ. Diɲɛ masa dɔw don, barisabula n'i kɛra turabudala ye ka kɛ turabu dɔnbaaba ye, i b'i fara diɲɛ masaw kan kɔnɔ. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko masa tɛ masa min kɔ, o de ye turabu masa ye, min bɛ bi ko ye, ka sini ko ye, ka sinikɛnɛ ko ye, ka kalo rɔ ko ye, ka tila ka san nɔ ko ye, ka sanjan yɛrɛ fana na ko ye kɔnɔ. Lonɲamɔgɔw bi tile kɛ in na ni naw jɔ kɔnɔ, masakɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ taa i kuncɛ o masa ninnu. Baya den de ye nin fɔ namara faama ye. A ko namara, k'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, k'i bɛ diɲɛ masakɛ dɔn wa? Ne ko n ko dɔnnibaa. A ko ko tiɲɛ don, ko mɛ ko masa tɛ masa min kɔ, ko ne b'o masa dɔn diɲɛ kɔnɔ wa? Ne ko n ko ayi, ko turabu masa. Ne ko n ko ne kɔrɔkɛ, n ko turabu masa fana wa? A ko ko i ko turabu masa t'i fana ye dɛ namara faama, k'i hakili bɛ diɲɛ masa fɛn o fɛn na, ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ taa kuncɛ turabu masa kɔrɔ, ko n'i bɛ taa sɔrɔ ko min ma kuncɛ turabu masa kɔrɔ, k'i bɛ taa sɔrɔ ko fa taara kuncɛ turabu masa dɔ kɔrɔ ni a y'a kibaruya di ni yan'a ka na diɲɛ kɔnɔ, ko walima k'i bɛ taa sɔrɔ ko a ba taara k'a fɔ a kunnafoni ɲini turabu masa dɔ fɛ ko yanni k'a na diɲɛ kɔnɔ kɔnɛ. Wala. Aa kabako. A gɛgɛ a ye bɔ nɔgɔ dɔ, e yɛrɛ nɔgɔ dɔ diɲɛ dɔ. Fuseni Sangare bɛ tile kɛ in na, min bɛ fɛ ka wuli, n bɛ fɛ ka baro kɛ bi tile in na dɔɔnin, nka waati banna ka ban. Sɛ faga so man ni mɔrɔ. Kabako. Ni ka boli la, ne bolo ma ji bolo nɔgɔ dɔ, a bila joona i A bila i ka t'i seli, a kana kɛ fan fila cɛ ye, yan ma diya, lahara yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ. Tiɲɛ t'o rɔ dɛ. Ko dilan bɛɛ lajɛlen tɛ k'i ka nafolo di, ko dilan bɛɛ lajɛlen tɛ k'i ka sanu di, ko dilan bɛɛ lajɛlen tɛ k'i ka mobili di, ko dilan bɛɛ lajɛlen tɛ k'i ka moto di. A fɔra de k'i sigilen bɛ dɔnni min kunna, k'i ka jija ko a ko dilan o la. E tɛ se ka ko dilan o dɔnni kɔnɔ, e sigilen bɛ sɛni faga ni ba faga la, tɛ tiɲɛ ye fɛ ko rɔ wa? Tiɲɛ bɛ minnu fɛ kɔrɔ bi tile in na bi, ne b'olu fo. A y'a den bolo la la dɔɔnin. Su selen, su kolen. Ni ne kumana ko ne kuma kojugu, ni ne yɛrɛ fana ye n mako ko ne tɛ se kuma la, kuma nin fɔ ko ɲuman b'an kɔnɔ, nka mɔgɔw b'a la ka dɔgɔya. Bamanankan in yɛrɛ fana mɛnbagaw yɛrɛ fana b'a la ka dɔgɔya. Mɔgɔninfinw bɛ min bi tile in na de, ko dilan masaw bɛ min? N'o tɛ, Umaru Wage bɔra sisan k'a fɛ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye. Ne sɔrɔ o fa dugu rɔ Ncele, o y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'ale ye donsokɛ ye. O don Seguba Tarawele la kɔnɔ. Ko jama ka ca dɔɔnin. A ye jɛn kɛ. Nka n tɛ se ka bɔ nin baro in kɔnɔ cogo si ni ma Modibo ni Zumana barika da. Baya den su kolen ma maa ni ma subaga de. Kama den ɲɔgɔn ye baliw ni m'u barika da. Den tɔgɔla ma lumakɔnɔ tɛrɛ bɔla, a bɛ bɔ a tɛ don. A barikaw y'u kun nafolo la. A barikaw y'u kɔnɔ dalu la. A barikaw yɛrɛ fana y'u baarakɛ bolo la ka di Bakari Sangare namara faama ma. Kɛnɛ minɛ bɔ. Sene Sangare, olu ye namara faama jigi dɔ ye. Ko foli subaga i la mɛ. A bɛ f'olu de ma de ko jigi tabaw. Jigi ka jigi tabaw, olu de bɛ wele o fana de la. Sabaninsinɛ. Laji saya sira i dan sɔrɔ. Jo ta. Sabaninsinɛ bɛ Bugunikaw fɛ yan. Jo tɛ sɔ la. Jo bilen. Ni baramayiri naani bɛ farafinna la. E jinɛ sɔ la, jinɛ tɛ. Sabaninsinɛ bɛ Bugunikaw fɛ yan. Ni baramayiri naani bɛ farafinna la, sabaninsinɛ kelen pe ye fila ye. Tigi tɛ kelen, n'o tɛ jinɛ bɛrɛ min ye, i tɛ ɲɛ bɔ a la tugun. Jinɛ tɛrɛ ne ma fɛ kurumali. Ni baramayiri naani bɛ farafinna, sabaninsinɛ kelen pe ye fila ye. Bulon ka kalanden n'o le fɔ segu ni segu ye, n ko ala n'a sɔn fɛn dɔ la Buguni yan ka fɔ Buguni Burama ye. Fuseni Sangare, n'Ala sɔnna ma, don dɔ an bɛna deli sogolon tɔnɔ la, a ba tɔnɔ dɔ don dɔ kɔni, ni Ala sɔnna ma. A barika Ala ye. A barika kanu na Madu Sangare ba y'a den kɔnɔ. Sabaninsinɛ. A barika kanu na Bakari Sangare namara faama. I ye wulibali tebali tɛntɛnbali. A barika tiɲɛ caman na Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ɲɛna. O ye wele ka don da i b'a sɔrɔ faga sigi bɛ Kɔdiwari kan bɔdugu dan aw a den a barika. Modibo ni Zumana terikɛ ye kɔnɛ. Mɔgɔ man ca, i m'a ye saya olu dɔnnibaw de bɛ ɲɔgɔn kan waliju walilala. Dɔnnibaa minnu dalen bɛ so kɔfɛla ye dɛ, olu de bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw ye, kibaruya ye u dalen walahi ka ɲɔgɔn cɛsira. Nin funankɛnin ninnu de bɛ ɲɔgɔn cɛsira ta, foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni kanu ni bonya tɛ. I ko sɛbɛ o ko tɛ kɛya ma lɔnni. N'o tɛ mɔgɔ muso kɛlen muso la san 40 su dugu rɔ, i malolo n'i ma sa wolo, i kan ka ko dilan wolo i ni su su kole naamu. Baya den tununna, Madu Sangare wɛrɛ tɛ bange bilen. Bala Farafanta den tununna, Madu Sangare wɛrɛ tɛ bange tuguni. N kɔni jinɛ tigi ye kɔnɛ, dusukun ni juru wɔɔrɔ in tun bɛnnen b'a bolo. Baya de ko kɛ baya. Donsokɔni dɔnkili in dacogo yɛrɛ fana tun bɛnnen b'a da. Ka n'o di ma yan su nɔ sisan sisan sisan. K'i kɛ fɔli fɔli bɛ ka ban ka bɔ dugukolo in yanni ka baara ban da. Waati banna pewu. Umaru Wage nin bɛɛ lajɛlen ye de nɔ ye bi tilegan in na. E de ye pili kɛ na ma. N telekaw ka doni kɔni, n telekaw ka donso kuma. Buguni baro. Ah. Buguni ka di dɛ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛɛ di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Donsobaw tun ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ bi tilegan in na, i ka dɔn k'a fɔ kulun sera siaman kan. Yanni an ka bɔ baro kɔnɔ, kunnafoni damadɔ bɛ yen an bɛn'o da kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan. I ka dɔn k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma bi su in na Bugulakaw fɛ yen, Sangadugu bɛɛ lajɛlen bonya b'a la, Buguni n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ a la. Bugulakaw ka funankɛnin min bɛ yen ko Ba Kɔnɛ, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bugula Ba, ale furumuso ye an sɔn den. Ni Ala sɔnna ma o denkundiw ye sini ye, nka ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ su in na, Kalaka Saka ka kalanden min bɛ yen ko Kalaka Yaku, Yakuba Sangare ka bɔ Kalakakaw fɛ yen, yarɔ Ba Kɔnɛ ale ye dagawuli terikɛ de ye. I ka dɔn k'a fɔ Yaku Sangare su in na a bɛna tigɛ bila cɛjuru la, ka dɔn k'a fɔ Bugulakaw fɛ yen, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, k'a fɔ Sangadugu donsow, somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ni Ala sɔnna ma Bakari Sangare namara faama n bɛ sira la ka na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, an ka funankɛnin dɔ bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya banna ni Musa Sare, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Soma Kamalenba. Soma Kamalenba, yarɔ sanyɛlɛmaw kɛra, i ka dɔn k'a fɔ septembre kalo, août kalo tɛmɛnen, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen. Nka sanyɛlɛma ni Ala ni samiya ji ka gɛlɛyaw fɛ, a fɔli ma se ka kɛ. Donsokɔni min tun bɛna fɔ a la, fɔli ma se ka kɛ. Nka ni Ala sɔnna a ma, sibiri nata n'o bɛ bɛn nin kalo in tile 19 ma, Gumanakaw fɛ yen, Seguba Tarawele ale bɛna taa, i ka dɔn k'a fɔ nin fɔli belebeleba in kɛ Soma Kamalenba Musa Sare ale ka denbaya da la, i ka dɔn k'a fɔ Gumanakaw fɛ yen. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka hakilinajigi fana kɛ. Ni Ala sɔnna a ma, association Jigiyabulon maaw olu ka festival belebeleba min ni a bɛ kɛ san o san, a y'a dɔn k'a fɔ a tako 10nan o bɛna kɛ san 2025, 2025, san kura jɔntɔ min filɛ nin ye, février kalo tile 20, tile 21 ka taa kuncɛ tile 22 ale la. Ni Ala sɔnna a ma, association Jigiyabulon maaw u ka festival belebeleba in tako 10nan a bɛna kɛ. I ka dɔn k'a fɔ o kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen k'i hakili to, i ka dɔn k'a fɔ nin waati kofɔlen ale la. Bi tilegan in na, jɛkabaara tun ye damu ye Aba Jakite muso ka Aba ka taa se Amadu Ture ale ma. Réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la. Nin waati in na, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi ma tonton Modibo Fode Sangare. Nɛgɛ karafe ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama. Jigiya minɛn tun talen bɛ ka sigi association Jigiyabulon maaw olu kɔrɔ, ka taa sɔrɔ ni nin jɛmukan in banna, Tamara production ale ka bɔlɔlɔsiraba min bɛ yen, YouTube bɔlɔlɔsiraba min bɛ yen, n'i donna o sanfɛ, ni Ala sɔnna ma, i bɛ nin jɛmukan ninnu dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen. Kuma la gasi tɛ ban, ne y'a sɔrɔ n donna min gasi la, o kan to denmisɛnninya ye, o kan to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye, o kan to mandemori ye, o kan to kɔni fila ye, i ka dɔn k'a fɔ o kan to dankunna jinɛw ye. Aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma, dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni ta, aw ni si. Mana kɛ maɲuman ko ni manamanakan fɔ i t'a bila wa? E ko k'e kafiri de, e yɛrɛ ka diɲɛ taga sɔrɔ e bolo, kafiri yɛrɛ mun ɲa? E ma yan sɔrɔ, lahara ma sɔrɔ. O de n'a bi tɛmɛ cɛmannin la ko. N b'a fɛ k'i jeli ko dɔɔnin kɛ sinɛ. Salon ta kelen 50 000 di. Ne b'a dɔn ɲinan ta bɛ kɛ 100 000 ye.